Tarata utikalo tile nani san 2020 aw minnu sɔgɔlen banna an ka foli b'aw ye fo aw sigiyɔrɔ la. Bakuruba la an bɛna kun da don murutili fanga ma min daminɛna kunu ani MINUSMA ka pankuru min bina Gawo. Ni y'aw ka kunnafoni di kɛnɛ sigilen. Jɛkulu M5RFP ɲɛmaaw kun ye wele bila u ka denmisɛnw ma dɔgɔkun tɛmɛnen ko ni seli tɛmɛra dɔrɔn k'u ka bɔ ka dugu bɔlɔn minɛ walasa ka foroba baarakɛlaw bali k'u ka baara kɛ u kɛcogo la. Nga o ma ko cogoya ye a siran bonyana na a ko ye kunu ka sababu kɛ saba ye. Kanabaw kun ka ca dugu ɲɛfɛ kunu. Seli fɛnɛ tɛmɛra a ma mɛn mɔgɔw t'u cogo la. Sanjiba fana nana ka yɔrɔ bɛɛ minɛ. Murutili fanga la kɔlɔsila yɔrɔ minnu na kosɛbɛ o ye Sebenikɔrɔ, Maɲanbugu faso kanu ani Bagadaji ye. Nga wula y'a sɔrɔ fan bɛɛ sumana. Bamako Babili 3 ni si ma tigɛ. Mɔgɔ dɔw tun ye ɲamaw to Sebenikɔrɔ siraba sanfɛ nka o ma mototigiw bali ka boli. A kɔni ye mobilitigiw senna sumaya. Polisiw, gardiw ani gendarmew ye yɔrɔ bɛɛ kɔlɔsi fo ka se wuladani ma. Sanji fana farala lakanabaw kan kunu ka mɔgɔw galabu kari k'u bali ka siraw minɛ. MINUSMA ka pankuru minnu bɛ Gawo kunu sɔgɔma ɲɛgɛ kaɲa 8 la le jigincogo ma ɲɛ o binna. A fɛrɛ y'a janfa jɔcogo ma sɔrɔ a la bilen. A taara suru duguma fo mètre damadɔ pankuru jigi kɛnɛ kɔfɛ. Mɔgɔ ni ma to a la nka caman joginna. MINUSMA y'a yira ko sɛgɛsɛgɛli ka kɛ a ko kan joona. Pankuru ni segitɔ kun bɛ Bamako. Mɔgɔ 11 tun b'a kɔnɔ. Pankuru bolila jɛkulu mɔgɔ hakɛ 7 ka fara diɲɛ tɔnba o ni mɔgɔ 4 kan. MINUSMA sɔrdasiw na polisiw welela kɛnɛ kan ka sɛgɛsɛgɛli boloda. Mɔgɔ 1 min joginna kosɛbɛ o ye pankuru bolila jɛkulu mɔgɔ dɔ ye. A tɔnta ta ma juguya. U cɛra ka taa kɛnɛyaso la. Pankuru ni yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ tiɲɛna. Canada ni Allemagne ye dɔ fara Génie Rural baarakɛlaw fanga kan. Jamana fila ninnu ye Mali marayɔrɔ sɛnɛ ni Génie Rural ɲɛmɔgɔ so sɔn mobili ɲɛnama 8 na. A bɛ fɔ mun ma ko katikati. Pilikura ninnu tile dili kɛra lajɛ ye araba zuye kalo tile 29 san 2020 Génie Rural dukɛnɛ na min ɲɛmɔgɔya tun bɛ sɛnɛ minisiri so secrétaire général Lasini Dambele bolo. Génie Rural ɲɛmɔgɔba Agatam Ag Alassani, sɛnɛ ɲɛmɔgɔba Umaru Tambura ka fara Allemagne jamana ka baara bolodani min ɲɛsinin bɛ jidɔn sɛnɛ yiriwali ma n'a tubabukan daɲɛsuru ye Pasifi ye. O ɲɛmɔgɔba Daniel Simeon Kelema o tun bɛ kɛnɛ kan. Agatamu Ag Alassani y'a ka nisɔndira yira kosɛbɛ Canada ni Allemagne jamana na ka da u ka waleɲuman kɛlen ka ɲɛsin Mali ma. Ko nin baara b'a jira ko jamana fila ninnu ka jɛ ka baara bɛɛ sira ɲuman kan. Mobili katikati ninnu bɛna to Génie Rural ɲɛmɔgɔ ni sɛnɛ ɲɛmɔgɔ ka se ka baaraw kɛ u fɛrɛ ma duguba kɔnɔ ani kungo kɔnɔ. Agatamu y'a sɛmɛntiya ko mobili ninnu bɛna lase marayɔrɔw la. U ka mɔgɔ minnu ɲɛsilen bɛ barajijɔ ni foro labɛn ani foro kɔlɔsi ma. Olu ka wasa sɔrɔ u ka baaraw la. Sɛnɛ minisiriso secrétaire général Umaru Tambura ka fɔ la mobili 8 ninnu musaka bɛ bɛn sefa wari miliyɔn 143 ma. Gouvernement ka baara bolodali min ɲɛsinin bɛ jidɔn sɛnɛma barajidɔw la n'a tubabukan daɲɛsuru ye PNIP ye. U bɛna dɛmɛ don o ma kosɛbɛ. Nin bɛna to barajijɔlaw ni sɛnɛkɛlaw tɛna fama u bilasiralibaw ma tuguni ka sababu kɛ bolifɛn ɲɛnama ntanya ye. Nin bɛ dan sigi ye an ka bi kunnafoniw na. Nin baara bɛɛ labɛnna AMAPU ni ANCD ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔ. Aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.